الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباع منواله إلى يوم الجزاء. أما بعد، فاتقوا الله تعالى أيها المسلمون عباد الله، وتأملوا وتدبروا آيات الذكر الحكيم، واعملوا بمقتضاه، وحققوا التوحيد لرب العباد تفلح يوم المعاد. عباد الله، إن من سور القرآن الكريم والتي تتكرر على أسماعنا 17 مرة كل يوم في صلاتنا، والتي لا تصح صلاة العبد إلا بها، ونحن عباد الله بحاجة ماسة إلى تدبرها ومعرفة ما فيها من الحكم والفوائد الجليلة، وهي سورة الفاتحة. عباد الله، وموضوع خطبتنا اليوم إن شاء الله تعالى وقفات مع قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. فقوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين، أولا من الفوائد والحكم لهذه الآية التي نكررها كل يوم في صلاتنا. أولا، هذه الآية نتيجة حتمية لكل عبد يفهم جميع ما سبق من الآيات في هذه السورة، ولهذا جاءت الآية بعد تلك الأوصاف الجليلة التي وصف الله بها نفسه في أول السورة، والتي تبعث في القلب المحبة والرجاء والخوف، ولتكون أساسا عقائديا متينا يجده الإنسان في واقعه ويحس به بفطرته. أمي مسألة من تنوكك أمي بركة شامل مسألة من باك فوني سرياك أكا جونك ومسألة بيبي جمع جوين بلانسي كنو أمانيني ومسألة في نيجو كنشام بابلو كبلانسي كنو على موكلا laban ko nyuma ka kambela jeni ala mokela mam bela foka metlo manda ma ala mokela ka bara no yanye ala mokela ame salatu ni kisenyini umma saba ala fe ka ka aka chidin baka ala kala muhammadin sallallahu alaihi wasallam ona dingo be oni mo yi sembla kraba sembla nola ni nyuman kay foka tasela hara joluma amani masaba ala fe kan soro o nyuman kala o chema ala mokela banyama hina kanye ala mokela siya ko hina ka kambela jeni ala mokela ame boya ka tambulo do baraw barala mani masa ala fa ka baraka do la ko dama ala mokela mbari alislamaw aman sara ayre kuna kan sara awla ni ala nyi sene ay sara masa ala nyambari alislamaw anye ala gasisigi anye ala tanawun korosi ala ko be femu fe anyam bolo ko la akwate femu fe ko femu mandaye anya ira yoro majen ka bola nango ke ame kisi soro la hara jolo ngana nga bauma ame ala bembengo juyala ama nyini masa ala fe kan kisi ka boma ala mokela ka anke damba ye ala ka dauna ala mokela ala be fe anyi dan yoro minun la kan ke mawye mamun be dan yoro la ala mokela ka ansara masa ala nye ala mokela ambari alislamaw an islam fanata lahara sira akaja lahara kundala akaja ni islam fana berebere ma sey ni ini labe ko nyuma man sey ya lon ka foko ibe segede ga ni labe ko nyuma selay o labe ko nyuma ne munye o le kasra ala nya dunya in konya ki nin kele ala ko fe mu mandai ki nin kele ka bo o ma ako fe mu kadai ko janyan ko ko munye aywa ki ni re fana kele ka bla o sraw kan sra o mo chema ala mo kala mbadi alislamaw anga bi kutuba abena kana boli aywa aya dole kan aya mi akundagala maja aya mino an bela janin ba fo silaman bela janin ba fo ika seli kono tuma dola kata se sengo tan oni wolonvla
i bɛ taa ni ka segi kɛ a kan i ka seli kɔnɔ don o don ni nafilaw yɛrɛ farala ka tuma dɔ la a bɛ caya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan nka an bɛɛ alisilamɛw an mako bɛɛ an bɛ fɛn minnu dɔw fɔ an ka seli kɔnɔ an k'a kɔrɔ faamu dɛ sabu faamuyabaliya tuma dɔ la a bɛ kɛ sababu ye k'i bila fili sugu dɔ kɔnɔ o aya belebele an bɛɛ alisilamɛw o de ye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in an bɛ nin kumakan min fɔla nin an bɛɛ alisilamɛw ni mɔgɔ min ye nin kumakan nin lasabati ni mɔgɔ min y'a faamuya ka baara kɛ n'a kɔnɔ kuma ye an ka duniya lafiya b'a la ayiwa an ka sini yɛrɛ fana lafiya bɛ a kɔnɔ o aya o de ye jumɛn ye bɛɛ lajɛlen b'a lɔ bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a bɛ sura min yɛrɛ fana kɔnɔ ala kira ko nɛɛma ni kisi b'a ma alayhi salatu wa salam wa ko la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab a ko mɔgɔ ka seli man ɲi mɔgɔ ka seli ma dafa mɔgɔ min ni a ma o fatiha in kalan an dɔ bɛ ka aya in fɔ lon o lon an ka seliw kɔnɔ o aya tɔgɔ a bɛ o sura in de kɔnɔ n'o ye suratu al-fatiha ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ka seli kɔnɔ jagoya bolo ma sabu n'i m'a fɔ i ka seli ma ɲi fiɲɛ b'i ka seli la n'i ye a waati sɔrɔ k'a fɔ seli kɔnɔ nka maa min tigi nana kana sɔrɔ limamu b'i la ruku la ale donna limamu fɛ ayiwa o tɛ don o bondaw kɔnɔ o kisiw bɛ danna ka mɔgɔ min ye fatiha kalan wagati tan sɔrɔ seli kɔnɔ a kɛra i kelen walima a kɛra i bɛ limamu kɔfɛ o i kana ka fatiha kalan i kana ka o sura in kalan n bɛ alisilamɛw an bɛ kan ka verset dɔ kalan o sura in kɔnɔ don o don an bɛ kan ka aya dɔ kalan o sura in kɔnɔ don o don an bɛ alisilamɛw n'an tun sigila ka taasi n'an tun sigila ka miiri o aya ninnu kɔrɔ ma tuma dɔ la a ka ca ala fɛ an bɛ ko caman kɛla alisilamɛya kɔnɔ an bɛ ko caman kɛla an ka diinɛ in kɔnɔ an tun n'an yɛrɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ bɛɛ lajɛlen la an bɛ alisilamɛw an b'a ɲini masaba ala f'a faamuya ko ɲuman k'a d'a ma ala m'o kɛla o aya de ye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bɛɛ lajɛlen b'a lɔ bɛɛ lajɛlen b'a fɔ la a ka seli kɔnɔ nka hali yala an k'a faamuya a faamuya cogo yɛrɛ yɛrɛ la wa tuma dɔ la a bɛ se ka faamuya a kɔrɔ bɛ se ka lɔn nka est ce que tana min b'a la hali yala an k'olu tana wa walima n'an y'a kɔrɔ dɔn k'a faamuya hali yala an bɛ kan ka nin min fɔ an ka seli kɔnɔ don o don hali yala an bɛ baara kɛla ni a ye wa an bɛ alisilamɛw an kana ka to ka ɲɔgɔn hakilila kunu sɔn an kana ka to ka ɲɔgɔn hakilila jigi sɔn an kana ka to ka miiri ala ka kɔrɔna aya ninnu ma ala b'o de ɲini an fɛ ko afala yatadabbaruna al-Qur'an don o don an b'a fɔ an ka seli kɔnɔ an bɛ tɛmɛ a kan teliya bolo ma o ni sumaya bolo ma nka an kɔni bɛ tɛmɛ a kan an ka seli kɔnɔ est ce que lon dɔ la an lɔla wa ka miiri ni aya in kɔrɔ ma wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in o de ye an ka kutuba walanda ye. Le thème de notre sermon d'aujourd'hui, ça se déroulera sur Iyyaka na'budu, sur un verset que nous lisons chaque jour, chaque fois dans notre prière. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. C'est vous que nous adorons. Vous, le Seigneur, le Créateur, c'est vous que nous adorons. C'est vous que nous demandons de l'aide. C'est cette verset-là que notre sermon d'aujourd'hui se déroulera sur ça. Que Dieu nous donne la bonne compréhension. Amade al-Islamao, ni ayay, anana ala tanu be bale kofe sura kono. Sabu na mena seri damna ma damne ni Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Oye ala majamun kanwe, oye ala tanu kanwe. Ode ko son akaka ni bini ka baro damne i ka damne ni ala tano ni bina duwo yɛrɛ damne i ka duwo damne ni ala tano ye fɔlɔ ba ka salatu kɛ kiri kan alayhi salatu wassalam an fana bɛ nana don an ka baaraba min na n'o de ye seli ye a bɛ daminɛ ayiwa ni fatiha kalan ye fatiha yɛrɛ fana o daminɛna ni mun ye o daminɛna ni ala tano ye ala de ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye an bɛ seli daminɛ ni o le ye kalan yɛrɛ fana bɛ daminɛ kɔ tuguni ayiwa ni ala tano ye alhamdulillahi rabbil alamin tano be ala ye ale min ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen lamɔma ye arrahmani rahim duniya nɛɛma tigi lo lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ tigi lo an ye ala tano an ye ala majamu i banni kɔfɛ o majamu kan ninnu la alhamdulillahi rabbil alamin
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وبلا جنيه على مجموكين مالك يوم الدين ولما مالك يوم الدين على إلى لي سرالون إلى لي أو مرابعي سرالون إلى على لي أو مساي مالكي ولما مالكي أفلاب بلا جنيه بفو أيوة كورونا كلام بقى برو مالك يوم الدين مالك يوم الدين maliki o ye marabaga maliki o ye masa ye ni kɔrɔ fila bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn la k'a fɔ masaba ala la ala ele de ye sara lon sara bɛ kɛ lon min na sara bɛ sini dɛ an b'a di alisilamɛw i ye fɛn fɛn kɛ duniya kɔnɔ yan i b'a kɔnti di ala ma sini lon dɔ la o de kosɔn ala ka lahara wele lahara tɔgɔ ka ca yawmul hisab fɛsɛfɛsɛli lon kɔnte bɔli lon sara lon hakili wuli lon ɲɔgɔn ta dun lon al-ghashiya al-haqa al-qari'a o n'a ɲɔgɔnna tɔgɔ caman o de bɛ lahara la lahara tɔgɔ dɔ ye nin ye maliki yawmiddin sara lon ala bɛna kana bɛɛ lajɛlen sara n'i ka kɛwali ye lon min na o marabaga o ni o masa o de ye ala ye i ye ala majamu ka majamukan caman fɔ k'a di masaba ala ma i banni kɔfɛ o la i bɛna kana kumakan min fɔ o kɔfɛ an b'a di alisilamɛw an ka bi kutuba an laɲini yɛrɛ ye min ye ka lɔ o kan o de bɛ nin ye o de ye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dakuru ɲɛ kelen dɔrɔn nka an b'a di alisilamɛw an ka alisilamɛya baara bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn la ka fɔ nin kɔnɔ i ko ala an bɛ ile tigitigi le bato ile ala tigitigi an bɛ ile ala le bato wa iyyaka kaban ka atfu jumla ala jumla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa taqdimu al-maf'ul ala al-fi'l an b'a di alisilamɛw n'an ye nin kumakan damadamanin n'an y'a ta k'a ci k'a décortiquer an bɛ nafaba le bɔ nin kɔnɔna na an b'a di alisilamɛw ala ka kumakanw hali n'an y'an si kɛ k'a fɔ ko an b'a walawala k'a ɲɛfɔ an b'a di alisilamɛw an tɛna se ka ban a kuma ɲɛfɔ la nka an bɛ dɔ le ta a la an bɛ se ka hakili dɔrɔ sɔrɔ min kɔnɔ jɔn ni bana ninnu bɛɛ kalanna ala majamukanw ni a tanukanw na i nana ka na fɔ i ka seli kɔnɔ ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in o ye filancɛla le ye i ye i dusukun di ala ma ni kumakan min ye o kɔfɛ duwawu min b'i kɔnɔ i bɛ fɛ ka duwawu min fɔ sisan o min ni o le ye hɛrɛ belebele ye i ma i ka duniya ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ n'o le ɲini ala fɛ o kɔfɛ min de b'o kɔfɛ ihdina siratal mustaqim ala an kan da k'an bila sira tilennin kan guide-nous le Seigneur vers le droit chemin i bɛ n'o nka an laɲini tɛ nin bɛɛ lajɛlen ye min bɛ cɛman nin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in an laɲini ye o le ye ala an b'i le bato ala an bɛ dɛmɛ ɲini ile ala le fɛ amadu alisilamɛw nin kumakan nin de dakuru maa caman bɛ yen a glissera nin dakuru in yɔrɔ la maa caman bɛ yen a ka sira bila nin dakuru in yɔrɔ la k'a sɔrɔ an bɛ kan k'a fɔ don o don an bɛ kan k'a fɔ an ka seli kɔnɔ an b'a di alisilamɛw e b'a fɔ siɲɛ 17 jagoya bolo ma i ka seli kɔnɔ nafilaw t'o la ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko ala an bɛ ala le bato ala an bɛ dɛmɛ ɲini ile ala le fɛ e yɛrɛ bɛ kan o lasabati don o don i ka seli kɔnɔ dakuru ɲɛ fila in kɔrɔ de bɛ nin ye ko iyyaka na'budu n'i ye arabukan nacogoya yɛrɛ filɛ fiiru le bɛ kɔn ka kɔn mafuulu ɲɛ na'budu iyyaka kumakan yɛrɛ bɛ tilen walakin qaddama المفعول على الفعل للاهتمام وللعناية أي ولين كلا من ولين كلا فمنك فمن كان كباتو نولي مسابا علي أكونا كو بلا نيفة عربو كان تغيالا ولين نبي بلا نيفة فلوبا غا علي أيري بلا نيفة نكما كان تغيالا ودي كا على كا غرانديريا oni ala ka bonya ko yira iyyaka ile ala tigi tigi ile ala keren keren fen wɛrɛ sen t'a la sabu ni ye fen wɛrɛ sen don ala dɔrɔn i bɛ fɛn min fɔla i ka seli kɔnɔ a kɛla komi e yɛrɛ ma lala i ma kɔrɔ faamu walima e yɛrɛ ma lala amadi alisilamɛw bato dun ye fɛn de ye ala y'an bila bato min kɛ la bato ye fɛn de ye kira ye an bila min kɛ la
ebe kan fi ka seli kono ko iyyaka na'budu ko ala amile ala titile bato hali yala an yɛrɛ de bato fardiya an yɛrɛ kan wa la an yɛrɛ ma bato fardiya an yɛrɛ kan hali yala an yɛrɛ de bato kiriye an yɛrɛ ye k'a kɛ ten wa la an yɛrɛ m'o kɛ an ye bato lɔn mun sira de fɛ ala ka gundo sira fɛ ala ka message sira fɛ jɔn de nana ni o message ye ka na di an ma a ka ciden alayhi salatu wassalam o de kosɔn an bɛ kan ka fɔ iyyaka na'budu ile ala tigitigi de an bɛ bato kɛ o kɔrɔ ye an bɛ ile ala tigitigi le bato ka kɔn ka ala yɛrɛ tɔgɔ bila ɲɛfɛ ala ka bonya kosɔn iyyaka an bɛ ile ala le bato kɛrɛnkɛrɛnnin bolo ma dɔ wɛrɛ sen t'a la mali alisamaw ni e min nana ka na fɛn wɛrɛ sen don a la o bato in kɔnɔna na min ni masaba ala tɛ kelen ye walima lahalaya dɔ i nana ka na o kɛ ala ma min fɔ i ɲɛnɛ ciden ma min f'i ɲɛnɛ alayhi salatu wassalam hali yala e yɛrɛ bɛ kan ka min f'i ka seli kɔnɔ e k'a kɔrɔ dɔn wa hali n'a y'a sɔrɔ i y'a kɔrɔ lɔn nka i ma laala le i ma laala sabu arabu yɛrɛ o bana ka kumakan kelen min fɔ n'o le la ilaha illallah k'a fɔ ko bato fɛn wɛrɛ tɛ yen m'a fɔ ala o bɛɛ de bɛ sɔrɔ nin kumakan in hɔrɔnan na iyyaka na'budu kɔnɔ sabu bato yɛrɛ ye mun ye wa ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardah min al-aqwali wal af'al adh-dhahirati wal batina bato yɛrɛ mun ye o le ye kumakanw o ni kɛwalew mun ka di masa ala ye ka bɔ a kɛnɛkanta la ka bɔ a dogoninw na o de ye bato ye nka a ka bɛn mɔgɔ ka taga sira ma ala ye mɔgɔ min de ci ka na anw ma ala ye min ci ka na kɛ hinɛ ye anw ma nka n'a taara bɛn taasira wɛrɛ ma min tɛ nin ka taasira ye an badi alisilamɛw i y'a dɔn k'a fɔ ko i bolokolon bɛ bɔ i ka baara la lahara jɔ don dɛ i kɛra sababu ye fana ka maa mun lafili ka fara i yɛrɛ kan i bɛ nin bɛɛ lajɛlen ka hakɛ sɔrɔ wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim ala ko maa dɔw bɛna jurumu doni ɲun o yɛrɛ ka jurumu min kɛ o bɛ n'o doni ɲun lahara jɔlon ka bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka jurumu doni sabu jurumu ye doni de ye doni gili de bɛ jurumu ye ala ko dɔw bɛ n'o ka jurumu ɲun ka bɛ ka mɔgɔ wɛrɛw ka jurumu doni ɲun o kun kɔ tuguni o kɛra sababu ye ka maa min lafili a b'o ɲɛlɛmaw n'i kɛra sababu ye ka maaw lakanda ka bila ɲumankɛ la i bɛ sara min sɔrɔ o la a fana b'o lahalaya kelen ma n'i kɛra sababu ye ka maaw bila kojugukɛ la ka maaw bila jurumu na ka maaw bila taasira dɔ kan min tɛ ala diyaɲɛ sira ye a b'o ɲɛ kelen de ma o jurumu doni e de b'o ɲun lahara jɔlon i b'i yɛrɛ ka jurumu ɲun i yɛrɛ ye min kɛ maa mun fana y'i labato ko tuguni k'a kɛ e ka kumakan kosɔn walima e ka kɛwale kosɔn i b'olu fana ka jurumu doni ɲun n bari alisilamɛw nin kumakan in n'an tun y'a faamuya ka baara kɛ n'a ye an bɛɛ lajɛlen tun bɛ lafiya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bari alisilamɛw o de kosɔn dɔnnibagaw b'a fɔ ko lataifu balagiya nafa kuma kɔrɔma min bɛ nin kumakan in kɔnɔ o de ye k'a fɔ ko ala ye a yɛrɛ tɔgɔ kɔn ɲɛfɛ fɔlɔba dɔnnibagaw bɛ nafaba min dɔ fɔ a kɔnɔ o kɔrɔ de ye k'a fɔ i mana ka fɛn wɛrɛ bato ala de kana ka k'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ n'i bɛ bato kɛ i ka ala bato kana t'i nujuru to fɛn wɛrɛ bolo kana taa fɛn wɛrɛ bato min ni ala tɛ kelen ye hali ni fɛn fitinin k'e sɔrɔ fo e ka wuli le ka taa o lase mɔgɔ dɔ ma mɔgɔ min tige n'a tɛ ko dɔgɔnin lɔ hali suko gansan fo e ka wuli le ka taa o suko le lakali mɔgɔ dɔ ye an badi alisilamɛw alakira alayhi salatu wassalam a ye sira yira anw na n'an sukola an kana ka mun kɛ ni sukola hɛrɛ sukola i kana ka mun kɛ ni sukola juguman sukola i kana ka mun kɛ nka an k'an mako b'o la anw yɛrɛ tɛ fɛ ka ko foyi de ɲɛɲini tuguni alisilamaya diinɛ nin kɔnɔ alisilamaya diinɛ dɔ tɛ kɛ ten gansan in ten dɛ i yɛrɛ ma ye ten dɛ f'i ka wuli k'a ɲɛɲini dɛ ala bɛ bɛɛ lajɛlen ɲininka lahara lon dɛ ولنسألن الذين أرسل إليهم فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين
anw be ɲininga cidenw yɛrɛ fana be ɲininga koyi ala ye ciden minnu ci kana anw ma ala b'olu ɲininga hali yala n ka cikan aw y'a lase a lase cogo la wa cidenw kɔni y'o ta lase alakira alayhi salatu wassalam a tagara ka diinɛ ni gbɛni de to anw bolo dɛ tarakana ala almahajjati albayda a taara k'an to diinɛ ni jɛni tagasira le kan nɔgɔ fosi kelen t'a la layluha kanahariha a sufɛla n'a tilefɛla bɛɛ ye kelen ye la yazigu anha illa halik nka ala ye kunnangoya ni halaki latigɛ maa min tigi ma o tigi le bɛ jɛngɛ ka bɔ cibaga ka tagasira in kan alayhi salatu wassalam ala kira nɛma ni kisi ma ko lon dɔ la a ye ala ka kuranna aya in kalan وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله أي تران جمجانشي عليه الصلاة والسلام ني آية ينكرولا كبغا تران مسن دوشي تران جمجان ينكرفه أكو أني بسرا كلني منادي ني جمجان منشيني ودي على كسرا كلني يكوي نيوتا أبي لاسي ألما ganye misɛnman minnu ci jamjan ni kɛrɛfɛ o le ye sira bolo faraw ye sira bolo fara misɛnw ko n'i y'o ta a b'i lase jahanama tasuma ma dɛ ala ye dɔ fɔ a ko wa anna hadha sirati mustaqiman a ko ni ye ne ala ka sira tilenni ye n ye min lakali aw ye ka bɔ n ka kumakan alikuranɛ kɔnɔ ciden alayhi salatu wassalam a tagara k'an to min kan n'anw b'o fɔ an ka seli yɛrɛ fana kɔnɔ ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in o de kosɔn arabu tellement kangana gbaliya tun olugu la ala kira ye sanji 10 nin kɔ kɛ a bɛ kan ka nin kuma de fɔ ɲɛna o ma sɔn ka fɔ sabu nin kumakan nin la ilaha illallah bɛ nin kumakan ɲinɛ kɔnɔ k'a fɔ bato fɛn wɛrɛ tɛ yen n mana ka fɛn wɛrɛ bato n b'a fɔ ala kelen pe o bɛ sɔrɔ nin kumakan ɲinɛ kɔnɔna na an dɔ bɛ kan ka fɔ anw ka seli kɔnɔ don o don an bali alisilamaw an bali alisilamaw ne maa min ye nin kalan k'a dɔn k'a faamuya e mana ka i dafalen fɛn wɛrɛ la min ni masa ala tɛ kelen ye kɔnɔnagba mana bonya i ka togo togo kɔnɔnafili mana bonya i ka togo togo e mana ka wuli ka taa jinɛ setanɛw fɛ e mana ka wuli ka taa bunjukɔrɔ karamɔgɔw fɛ sabu i bɛ kan ka nin kumakan nin fɔ i ka seli kɔnɔ don o don e bɛ ba nin fɔ la ka wuli ka taa ayiwa mori jumaw fɛ kɔ tuguni ka wuli ka taa ayiwa maaw fɛ maa mun n'o bɛ baara kɛ ni jinɛ setanɛw ye ka wuli ka taa maaw fɛ maa mun ni o bɛ baara kɛ ni wɔkulɔninw ye ni saamiriw ye ni ruhaniyaw ye e bɛ wuli ka t'o kɛ mun na tuguni sabu o kɔrɔ ye ko e yɛrɛ bɛ kan ka fɛn min yɛrɛ fɔ i t'a kalama i t'a kalama wa i ma lala walima wa i ma e yɛrɛ bɛ seli nin kɛlɛ ye ten sabu n wulila k'an faw sɔrɔ la inna wajadna aba'ana ala umma o ye kafiri miya le dɛ n wulila k'an faw sɔrɔ an ma kalan an ka laada de bɛ seli ɲi alisilama dɔw bɛ silamɛya in kɔnɔ o ka seli ko bɛ ten de o bɛ seli yɛlɛ le laada le o bɛ seli yɛlɛ le an wulila k'an fa n'an baw sɔrɔ la an masaw sɔrɔ la ayiwa an yɛrɛ fana an kana k'a kɛ ten la an badi alisilamaw o mana ka kɛ ka miiri yɛrɛ dɛ tiɲɛna o wulila k'i masaw sɔrɔ la nka n y'a la k'a fɔ ko ala le k'i ɲɛmaruya n'a ye dɛ o y'a kɛ ala ka ɲɛmaruya kosɔn lahaliya min na e fana kɛra k'a kɛ ten ni o dusukun kɛrɛnkɛrɛnni ye ni ala ka ɲɛmaruya ye nka ni dɔ b'o seli in na an badi alisilamaw i k'i jija i k'a tanaw to yen koyi o de kosɔn ala ye daluya bila anw kan dɛ ala ye pewu bila anw kan daluya tɛ maa si kelen bolo e yɛrɛ bɛ kan ka fɔ i ka seli kɔnɔ don o don ko ala an bɛ ala le bato ala an bɛ dɛmɛ ɲini ala le fɛ e bɛ ka wuli kɔ tuguni ka taa dɛmɛ ɲini fɛn wɛrɛ fɛ min ni masa ala tɛ kelen ye adamaden bɛ dɛsɛ ko min na adamaden ni seko tɛ fɛn min na fɛn dɔw bɛ yen o ye ala yɛrɛ ka ko de ye ala yɛrɛ le kɛrɛnkɛrɛnna ni o kɛ nka e bɛ ka wuli kɔ tuguni ka taga o fɛnw fɛ ka taga dɛmɛ ɲini o fɛ e dun bɛ kan ka fɔ i ka seli kɔnɔ don o don ko ala an b'i le bato wa iyaka ka ban ka seko a kan kɔ tuguni wa iyaka nasta'in ala ile ala tigitigi ile ala kɛrɛnkɛrɛn fɛn wɛrɛ t'a la an bɛ dɛmɛ ɲini ile ala le fana fɛ ele bɛ wuli ayiwa ka taa i kɔnɔna kumaw bɛɛ lajɛlen ta k'o ɲɛfɔ maa dɔ ɲɛna ko k'i le mako dilan ko k'i le mako ɲɛ amadi alisilamaw an y'a dɔn k'a fɔ ko ala ye a ka latigɛw kɛ nka a ye sababuyaw bila e bɛ wuli ka sababuya le labato
إذا ضاق بك الأرض فقل يا الله ni dugukolo degula i kan n'adamadenw bɛɛ lajɛlen y'o ka bonda datugu ni kɔnɔnafili ko bilali i kan i ka wuli i ni masaba ala cɛla la k'a ɲini a fɛ a k'i jurumu yafa a ka hinɛ i la a ka makari i la k'i yɛrɛ makaritɔ yira ala la ala b'o de fɛ jɔn k'i yɛrɛ makari bila ala ɲɛfɛ su dugutila fɛ suma min na i ten birinin no ala ye o ye majigi kɔdan ye i ten birinin no sujudu la wagati min na k'i hamina ko fɔ masaba ala ɲɛnɛ badi alisilamaw nka ne ko i t'o kɛ i b'i ka seli lanɔgɔ gansan sabu e bɛ wulila ka taa ayiwa cɛncɛndala min fɛ kolinifila min fɛ jifilɛla min fɛ i b'i ka seli le lataga ten gansan sabu e ka seli baraji tɛ se ka minɛ o k'a sɔrɔ e bɛ taa kolinifila fɛ la e ka seli tɛ se ka ɲɛ k'a sɔrɔ e bɛ taga ayiwa turabu lala fɛ la o de kosɔn ala ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar a ko seli bɛ mɔgɔ gɛn ka bɔ kojugu ni tiɲɛni kow ma an balima samaw ala ka kunkan ye tiɲɛ de ye dɛ siga foyi si kelen t'a la nka ne y'a ye hali bele e bɛ seli la e ɲɔgɔnna kojugukɛla tɛ yen e ɲɔgɔnna namaratɔ tɛ yen e ɲɔgɔnna benganikɛla tɛ yen e ɲɔgɔnna nkalontigɛla tɛ yen e ɲɔgɔnna maa tɔɲɔna tɛ yen e de ɲɔgɔn selikɛla tɛ yen i y'a dɔn k'a fɔ ko e bɛ seli min kɛra nin tuma dɔ la fili b'i ka seli la dɛ walima e yɛrɛ bɛ kan ka min fɔ i ka seli kɔnɔna na tana minnu fɔla o la hali yala e y'o tanaw ye k'o to yen wa anw kɔni kuma caman bɛ fɔ an b'o caman lamɛn nka n'i ye anw ala kelenbaatiya yɔrɔ i do tɛna bɔsi lahara jɔlon fiyewu tant que n'o le ma sabati i ka baaraw la dɛ i ka sun i ka seli i ka jagabɔ i ka heji i ka ɲuman tɔ bɛɛ i ka wolobagala don i ka miskina ka hinɛ miskinaw la nin bɛɛ lajɛlen kɛ i bolo a dɔn k'a fɔ ko ala kelenbaatiya le bɛ nin bɛɛ ɲɛ dɛ nka n'i ye ala bɛɛ ɲɔgɔya ni fɛn wɛrɛ ye min ni a kelenbaatiya tɛ kelen ye a bato tɛ kelen ye a b'anw ɲɛna n'a fɔla ko ala kelenbaatiya ko n tɛ taa fɛn kantigɛ jo ye walima n tɛ taa n dafalen jo ye lahaliya camanba le bɛ ala kelenbaatiya baliya in sira kɔnɔ dɛ an tun bɛ kan k'a fɔ an ka seli kɔnɔ don o don o de kosɔn ala ye daluya bila an kan an b'a fɔ an ka seli kɔnɔ siɲɛ 17 an b'a fɔ fatiha in kɔnɔ iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nka tana de b'a la ala mi le bato ala mi dɛmɛ ɲini ile le fɛ e b'o f'i ka seli kɔnɔ siɲɛ 17 e bɛ ban ka wuli ka taa fɛn wɛrɛ bato ni kɔnɔnafili ko y'i sɔrɔ ni ɲɛgɔn ko y'i sɔrɔ i t'a to ala ma dɔw yɛrɛ ta labana ko bila n kɔrɔ ɲɛ tɛ kuma kɔrɔti b'o bolo kɔrɔti maranin b'a bolo nka ko ni degun ko dɔ ye n sɔrɔ ni n tɔɔrɔla ayiwa m'a labaara o tuma n'a fɛ ko sabu ko n'i ka misɛnmanw bɛɛ lajɛlen fili ko denmisɛnw bɛ tulon k'i la ko maaw bɛ ɲɛdonya k'i la he anbari alisilamaw i t'a to ɲɛdonya dɔw ka k'i la duniya kɔnɔ yan pour que i ka lafiya sini lahara sigi kundagala ka jan dɛ ala ko jahanama kɔnɔdenw ko labithina fiha ahqaba ko labithina fiha ahqaba hikmu kelen yɛrɛ bɛ di fɔlɔ hikmu kelen arabukan na hikmu kelen o ye san waga yiri ka joli ala ko o san waga yiri ka caman ko jahanama kɔnɔdenw minnu bɛ kɛ jahanama kɔnɔ yen ko labithina fiha ahqaba a wagati yɛrɛ ma dɔn yɛrɛ ko jahanama kɔnɔdenw khalidina fiha abada o abada nɛ ko maa bɛ dun bɛ jahanama kɔnɔ kude mun de b'o lase mɔgɔ ma o de ye ala kelenbaatiya baliya in ye dɛ fɛn wɛrɛ bato in ye dɛ bato kɛ fɛn wɛrɛ ye min ni ala tɛ kelen ye o de b'o lase i ma o de bɛ jahanama tasuma lase i ma ciba alayhi salatu wassalam a bɛna suruna don a mantonw ye lahara jalo nka e maa min tigi bɛ nin filankafoya sira kan e bɛ kan ka fɔ i ka seli kɔnɔ ala mi le bato an bɛ dɛmɛ ɲini le fɛ e bɛ ban ka wuli ka taa don kɔrɔtitigiw kan e bɛ ban ka wuli ka taa don ayiwa cɛɲɛlalaw kan e bɛ ban ka wuli ka taa don kolonifilaw kan dɔw yɛrɛ bɛ yen a bɛ jamana ni jamana yala ni kɔrɔtɛ ɲini kosɔn donc ko maɲaga min mɔgɔw ma dɔrɔn ko n bɛ taa ala tɔgɔ ɲini ala y'a tɔgɔ bɛɛ fɔ an ɲɛna alikuranɛ kɔnɔ walilahi al-asmaul husna il y a rien à cacher dans cette religion ala ko inna alladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fi al-kitab ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun il y a rien à cacher dans cette religion amadi al-islamaw fo shita al-islamaya dina kono ka dogon no le
ni ye min dogo ka ye i bɛ kan k'o kɛ kurutu ni dogo la sa k'o tɛ sira tilen ye ala ko ale ye min fɔ a ka kitabu kɔnɔ ko maa minnu bɛ kan ka dogo ko ala b'o tigiw danga dangalifɛn bɛɛ lajɛlen b'olu tigiw danga e bɛ kan ka mun de kurutu mun ala tɔgɔ de b'e bolo e ala den ya ala ye e kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ ko a ye tɔgɔ dɔ den ma wa e bɔra n'o tɔgɔ ye min ala kira sallallahu alaihi wasallam tɔɔrɔla degula a ɲi yɛrɛ karila kɛlɛ senfɛ nka e k'i tɛ tɔɔrɔ e ye jɔn ye ala kira ne ma nin kisi bama ale min ka fisa ka simi danfɛnw bɛɛ lajɛlen kan lon dɔw yɛrɛ bɛ kɛ a bɛ wuli ka na somɔgɔw ɲininka ko est-ce que dumuni bɛ yen wa o b'a fɔ ko dumuni tɛ yen a b'a fɔ ko n bɛ sun na ni maa min ye nin kiraba ye nka anw ka taamasere kɛla mun ye bi ala jɔnya o taamasere kɛla anw bolo bi fɛntigiya le o ni yeko ɲumanya i ka ye ko ɲuman na ayiwa fɛn ka k'i bolo anw ka cireba alayhi salatu wasalam ala jɔnya tɛ simi cidenya kan dɛ ala jɔnya tɛ simi nabi ɲumanya kan dɛ nka ale tɔɔrɔla wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala kira n'a ka sahabaw tɔɔrɔla o lafiyala lon dɔ la o yɛrɛ tɔɔrɔla o degula fo kira n'a ka sahabaw b'i kanto ko ala ka dɛmɛ bɛna na anw ma waati jumɛn de anw ma sabali ala kɔrɔ dɛ anw ma muɲu ala kɔrɔ dɛ o de k'a to an bɛ sira wɛrɛ ta min ni ala ka sira tɛ kelen ye n bari alisilamɛw nin duniya in de kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn musalaka an bɛ musalakaya kan caman fɔ ɲɔgɔn ɲɛnɛ an bɛ yɛrɛ kɔrɔsi kan caman fɔ ɲɔgɔn ɲɛnɛ nka o tɛ lahara dɛ ala ko yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi lahara jɔlon bɛɛ lajɛlen bɛ kunu lon min na ka lɔ ala ɲɛkun tile i kelen pe yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin bɛɛ lajɛlen bɛ kurun ka lɔ ala ɲɛkun tile i kelen inna sa'ata atiyatun la rayba fiha ala ko anna allah yab'athu man fi qubur kaburu kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen bɛ kunun ka lɔ ala ɲɛkun tile ala bɛ ɲininka dɛ i ye min kɛ maaw kɔsɔn i dogola ka min kɛ i ye min cɛ ka taa fili maaw ɲɛ sira kan i ye filadaga min ci maaw ɲɛ sira kan i ye sɛfan min ci i tolo di jinɛjugu min ma ayiwa carrefour 3 ni carrefour 4 na i bɛ taa nin bɛɛ ɲɛfɔ ala ɲinɛ sini ɲɛfɔ ɲɛ t'i bolo ala ye daluya bila i kan e de bɛ kan ka fɔ ko ala miile le bato e taara fɛn wɛrɛ bato min ni masa ala tɛ kelen ye e taara ka taga sɛfan ci maaw ka sira kunna e taara ka taa koloninw fili maaw ka sira kunna e tolo di jɔn ma o yɔrɔ la yen maa bɛ saraka bɔ ka di dɛsɛbagatɔw ma walima i b'a bɔ ka di sira le ma i taara saraka in bɔ k'a ci jinɛjugu min ka jɛn kɔnɔna na i y'a dɔn k'a fɔ ko i ye o jinɛjugu bato dɛ sabu o tɛ saraka bila yɔrɔ ye o i y'o saraka di jɔn ma ala ko an ye saraka bɔ k'a di dɛsɛbagatɔw ma nka e taara i ka saraka bɔ k'a bila siraba kan e y'a di jɔn ma an ni jinɛw dɔ bɛ sigi la an ɲɛ t'o la innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum o ɲɛ bɛ anw na yɔrɔ la ka sɔrɔ anw ɲɛ t'olu la ala ye pouvoir ba di olu ma an bari alisilamɛw laharalo musalaka tɛ yen dɛ fa ni den bɛ boli ɲɔgɔn ɲɛ furuɲɔgɔn yɛrɛ bɛ boli ɲɔgɔn ɲɛ wa ummihi wa abihi bɛɛ bɛ boli ɲɔgɔn ɲɛ ba ni den bɛ boli ɲɔgɔn ɲɛ bɛɛ lajɛlen n'a kunkolo bɛɛ lajɛlen n'a charge lo charge min b'i kun doni min b'i kun laharalo i nana ni doni bɛrɛ hakɛya min ye dɛ o de b'i kun laharalo an bari alisilamɛw ala kira ne ma nin kisi ma a ko a denmuso ma a ko salini min mali ma shiti la ugni anki min allahi shay'a ala kira ne ma nin kisi ma a ko a denmuso ma Fatima a ko an bɛ duniya in kɔnɔ yan an ka nafolo min ka di ye fɛn min ka di ye a fɔ ɲɛnama di ma dɛ sinon ala fɛ lahara lo n tɛ se ka foyi ɲɛ i ma dɛ o ye cini alayhi salatu wasalam waliyu ka waliyu o de bɛ nin fɔla a denmuso ɲɛna e b'i yɛrɛ musalaka ni mun ye k'a fɔ ko anw bɔra serifu famille la walima anw ye ayiwa dɔnnibaga famille ye anw ye limamu famille ye anw ye karamɔgɔ famille ye anw ye nin maaba famille ye nafa jumɛn b'a la maaba famille tɛmɛ tɛ kira ta kan alayhi salatu wasalam nka a ko a den ma a ko Fatima n'i ye tun ye suɲɛni kɛ ala ka sariya la min kana ka fɔ i bɛ minɛ ka bɔ i la ala kira de bɛ nin fɔla a denmuso ma ka ban k'a fɔ a ma ko ni i ye ala bɛnɲɔgɔnya bɛnko jugu la n tɛ se ka foyi ɲɛ i ma lahara lo dɛ ala yɛrɛ bana ka kangari la a ka ciden a ko n'i ye ne ala bɛnɲɔgɔnya ni filankafoya ye i le Muhamadu yɛrɛ sallallahu alayhi wa sallam k'i ka baara tɔ i ka cidenya lase i ka baara tɔ n bɛna bɛɛ lajɛlen tiɲɛ mari alisamaw an ye sira masa ala ɲɛ an ye ala gasi sigi ala ko wa ma amru saati illa kalamhil basari aw huwa aqrab a ko lahara hakɛya bɛ anw ni lahara cɛ le i n'a fɔ ɲɛkami ɲɛ datugu n'a ɲɛda yɛrɛ bari alisamaw maa jɔjɔli bɛ yen a ɲinɛ sɔngɔni bɔla a ka so kɔnɔ ko n bɛ taa baarakɛyɔrɔ la kibaruya nana se a ka so kɔnɔ mɔgɔw ma k'a fɔ ko a fatula maa jɔjɔli bɛ yen a lala su fɛ a ma kunu sɔgɔma tuguni
mɔgɔ joli le dɔla k'a ka mɔbili bon porte datugu a yɛrɛ da la mais sapeur pompier mɔgɔ le dala mɔbili da yɛrɛ da la. Anw bɛ duniya in kɔnɔ yan an b'an kun fɛ de o de kosɔn Ala b'a ɲini an fɛ ko an ye kɛ Ala jɔnw ye anw ye kɛ maa sɛbɛw ye an ye Ala tana kɔlɔsi k'a ɲini an fɛ ko an ye seli a ye tiɲɛko lolu tile kɔnɔ ka to ka nin kumakan ninnu fɔ a kɔnɔ sɔn mun kosɔn ka to k'an yɛrɛ hakili jigin Ala la sabu i bɛ Ala bɛnɲɔgɔnya lahalaya min na don min na waati min na i t'a waati lɔn o de kosɔn k'i ka kɛ jɔn sɛbɛ ye i ka sabati i ka sɛbɛya in kan i t'a dɔn saya b'i ta waati min na n'i do sala fɛn min na i ni olu de bɛ kunu lahara jɔlen dɛ aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. عباد الله، قدم الله المفعول في هذه الآية وهو إياك وكرره للاهتمام والحصر، أي لا نعبد إلا إياك ولا نتوكل إلا عليك، وهذا هو كمال الطاعة، فأنت تعاهد ربك في كل الصلاة ألا تشرك به في عبادته أحدا. وثالثا خطاب تخاطب به ربك، فأنت أثنيت عليه في الآيات السابقة، وبعد هذا الثناء كأنك اقتربت وحضرت بين يديه فقلت إياك نعبد وإياك نستعين. وهذه صورة بلاغية عظيمة من أساليب القرآن الكريم تسمى الالتفات. ورابعا فيها إعلان للتوحيد بمختلف أنواعه، وفيها تثبيت في النفس معنى لا إله إلا الله، فهي القاعدة الأساسية لهذا الدين والذي لا يقوم بدونها، وهي ملخص لرسالته عليه الصلاة والسلام ورسالات الرسل من قبله. بدي السماوني كما كان إياك نعبد وإياك نستعين على تشيدون تشي كنا نكما كمي وكما كان au résumé o la kundagala surun o de ni kumakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ala ko anye ale ala le bato, ala ko n'an bɛ dɛmɛ ɲini an ye dɛmɛ ɲini ale ala le fɛ ka daluya bila an kan. An b'a fɔ an ka seliw kɔnɔ, an b'a fɔ an ka duwawu kɔnɔna na. An bɛ di alisilamɛw an y'an yɛrɛ kalifa masa ala ma. Ni ala kɛla maa min jigi ye i jigi tɛ kari, nka ni adamadenw k'i jigi ye adamadenw bɛ ban dɛ, adamadenw bɛ ban, adamadenw bɛ ntanya tuma dɔw olu tɛ yen, nka n'i jigi kɛ ala ye n'i bolo di ala ma ala de ye wasabaga ye dɛ. An bɛ di alisilamɛw lahara sara ka jan, lahara kuntagala ka jan, duniya ka surun, duniya ye waati kunkuruni de ye, waati ni fitinin don, a damu a tɛ dunmɛ maa si kan. Sabu tuma dɔ la an bɛ taa yɛrɛ don filankafoya siraw fɛ, an bɛ taa yɛrɛ don sira wɛrɛw fɛ, sira mun n'a ma di masa ala ye, k'a sababuya kɛ mun ye, k'a sababuya kɛ duniya damunko ye. I ma muso ko, wa i ma den ko, wa i ma nafolo ɲini, wa i ma kɛnɛya ɲini. Sabu silaman caman yɛrɛ bɛ yen ni jangaraw k'o kɔnɔna fili o bɛ laban ka taa don sira wɛrɛ fɛ, kɛnɛya ɲini fɛ o bɛ laban ka taa kɛ chrétien ye, walima ka taa don jɔsɔn sira fɛ. Maa dɔw bɛ yen ni jangaro k'a tɔɔrɔ ka se degré dɔ la, hali n'a fɔla k'a ye saga le kana tigɛ a b'a kana tigɛ dɛ. Jangaro min b'e la e tagala ka taa i ka jangaro lakari, ayiwa fila bɔla ye, saraka bɛ bɔ kɛ, nka a y'i bila bakɔrɔnin kana tigɛ min na, a y'i bila bafin ɲini min na, a y'i bila sisɛ kana tigɛ min na, kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma i b'o kana tigɛ lahaliya jumɛn na? I b'o kana tigɛla jinɛ jugu min ye, i b'o kana tigɛla wɔkulɔni min ye. An bɛ di alisamaw i y'a dɔn k'a fɔ ko i fosila ka bɔ i ka diinɛ kɔnɔ dɛ. An y'an janto ninnu la, an y'an hakili to ninnu la, an y'an dusukun lasaniya ala ye, an y'an ka diinɛ lasaniya ala ye. N'an k'o kɛ an bɛ sara sɔrɔ an ka bato la, an ka baara ɲɔgɔn tɛna kɛ baara gansan ye, baara ɲɔgɔn tɛ kɛ baara fu ye, nka n'an ka baara ba kɛ ka ban ka baara ba in k'a latiɲɛ
كبرين لا تقبغلا أمبالي الإسلام نفاتنا كلا ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا أنا كم يوم مغمبو كبرين يوم تشين سيجك وفي وبرين ما بتشيني مني ودي كفين ورا سندو فينا فمني على سني فين ورا نجامي يومنا كفين ورا سندو فينا على بكرني فمي madi alisama anya janto nunungla anya haklito nunungla ama nyini masaba ala fe kanke aklimati abaga yala mokela fon fe no le be se ka fiensi anga alislama yala onanga batola ama nyini masa ala fe kan yoro ma jenga bola ala mokela mam fola ka metlo nyuman dama ala mokela ka famnyal ko nyuman no yanyi ala mokela ambela jeni hamina ko masa ala le anoya baga ka ambela jeni hamina ko no yala mokela ambane doye do ñini en fait kere ni mboloma a hajuna kola a jorona kola a hamina ama ñini islamaw bela jeni ka do kay islamaw be do ge ñoy ni do mi ga ibadi al islamay ako meleko fana bo ñona la ko se ko ima ama ñini masaba ala fe alere hamina ko no ya bagay alere jorna ko no ya bagay ambade mi sarana ka hamina ko no ya ala mokela ka jorna ko no ya ala mokela ampela janina haminu ampela janina jorna kolo ka ampela jani hamu no ya ala mokela ka ampela jani hamu jara ala mokela ame boya kata mbolo do baraw barala ma nyini masa ala fe ko ke baraka mai anye ala mokela ala bena famu ndaba ko ke halala ya ala mokela ka baraka do anga fota na nga keta o bela janina ala mokela ka baraka do ana ka baraka do anje nyawon bela janina ala mokela ama nyini masaba ala fe loni na fama ka dama ala mokela loni baraka ma ka dama ala mokela ko ke shijani kenya ni lafiya kono ala mokela ama nyini masaba ala fe garjiga sanma bale ala bolo abe bo yoro ka dama a halala ka suru an kan ala mokela kan kisi ka bo nafulu ciema ala mokela ka jamana ka basigi do akono ala mokela ka basigi do jamana kono ala mokela alla mini jamana bela jeni jamana fefe ni toro ba kono ni dego ba kono ma ni masa ala fe ka toro nugun ka wuli ala mokela ka dego nugun ka wuli ka bampew ala mokela jangaro be mamuna ko o jango ka farko la jangaro ka basi ka bampew ala mokela garjige ko be mamu na ma nyini masaba ala fe ka garjige sanmandano ma ala mokela jogo be mamu ka sigi kono o ka furu kono nana aywa ka o ka dego ka wuli ala mokela andon ko lanya ko dama ala mokela andon ko lanya ko dama ala mokela an furu nyogon ko lanya ko dama ala mokela an furu nyogon ko lanya ko dama ala mokela kan yere si sabati ala nyesran ka ala mokela an ga dimson ko lamo sidama ala mokela ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا رحيم يا رحمن ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك وأصلح اللهم شأننا كله اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم خذ بنواصينا للبر والتقوى اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ادخلنا الجنة مع الأبرار مع الصديقين والنبيين والشهداء وحسن أولئك رفيقا اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين